sɔgɔlen no ana sanga ani wagati Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na k'a fɔ aw ɲɛna ko an ka yɛlɛ kɛnɛ sigira aw ye tuguni émission in sigi kun tɛ dɔwɛrɛ o ka aw la yɛlɛ k'aw la nisɔndiya k'aw to faw sigiyɔrɔ la bi an n'an ka jɔgɛlɛnba fila bɛ ɲɔgɔn bolo n tɛna kuma janya an bɛ kuma d'u ma u k'u yɛrɛ présenter aw la n balimakɛ ni ɲankuma nba se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an filɛlibagaw ye voilà ne tɔgɔ Richard Doussouran Coulibaly mais n dɔnnen n tɔgɔ min ça c'est Watapi dans le groupe Sewa Iriba balimakɛ ni ɲankuma ne tɔgɔ Idrissa Maïga komi jɔn tɔgɔ ye Maïga ye n bɛ troupe Ɲɛtabugu la en même temps ni Yɛlɛbugu bɛ baara kɛ aw bisimila Mali kunnafoni.net plateau kan an n'an ka wele jaabi a diyara an ye i bɔra ka fɛn na k'i comédien tɔgɔ Watapi o tɔgɔ in sɔrɔla cogo di voilà bon tɔgɔ in sɔrɔla ne mamuso fɛ ni ko mamuso fɛ comme an ye bɔbɔw ye donc ne mamuso tun bɛ to k'a fɔ ko ne ɲɛda bi ko tapi kan sabute n'a ye quoi comme ni n tora k'a sɛgɛn donc ɲɛda bi ko tapi bon n'i y'a ta k'a lajɛ ɲɛda bɔbɔkan na o ye wa ye donc a tun b'a fɔ de ko wa o tapi wa o tapi donc minnu da teliyara olu b'a ta ne ko Watapi Watapi donc c'est devenu Watapi tu vois voilà donc depuis a diginna fɔ n y'a accepté voilà donc a tɛ digi la bilen o kɔni tɛ digana bilen parce que même dans le film de Kanté u y'a danna yen nɔ ko DJ Escroc je voulais pas mais ni tɔgɔ mun dal'i la c'est normal Maïga teliya la i fana ka Maïga in sɔrɔla cogo min na i b'o walawala ne yɛrɛ n'an filɛlibagaw ye Maïga in nana cogo min parce que n y'a ye k'a fɔ siya baden bɛ yen u b'u ka siya valoriser comédie kɔnɔna la i b'a fɔ dɔgɔnɔw taw bɛ yen fulaw taw bɛ yen bamananw taw bɛ yen maninkaw taw bɛ yen bon ne yɛrɛ n sigi k'a lajɛ n ko pourquoi pas ne ye Maïga ye n ka Maïgaw fana la valoriser comédie kɔnɔna la ka comédie kɛ ni Maïga ye ni kɔrɔbɔrɔ tɔn ye bamanankan ye ka se ka kɔrɔbɔrɔw fana la ɲɛnajɛ n fana ka n ka siya imité quoi o de nana ni Maïga ye Maïga o de nana n'a ye faamuyali sɔrɔla o la san'an ka kow daminɛ banajuguba dɔ kɛlen no ka diɲɛ fan 14 bɛɛ jɔ a sen kan bi n'o ye coronavirus ye dɔw dara la dɔw ma da la conseil jumɛn de bɛ Watapi bolo mɔgɔ minnu ma da bana in na k'a di olu ma bon ali bana in tɔgɔ man ne papa parce que a y'an ka fɛn bɛɛ lajɛlen de yɔ quoi bon ni n ko n b'a fɔ dɔrɔn fo n dusu bɛ bɔ ka taa fɛ bon ni yɔrɔ kɔni na n kɔni bɛ fɛn kelen mun fɔ dɔrɔn n t'a adressé ɲamɔgɔw la dɛ n b'a adressé jamanamɔgɔw de la fɔlɔ u k'u yija u ka jamana u ka sécuriser k'a minɛ k'a ɲa c'est-à-dire mɔgɔ kana don mɔgɔ kana bɔ voilà n'o kɛra ka ban donc a fɔra n ye k'an ka ko ninnu kɛ cogo min na an k'an tɛgɛw ko voilà k'an tɛgɛ ko n'an bɛ se k'an bolo bila nun na n'o t'i bolo i bɛ mouchoir ta i b'a don i tulo la voilà ka bɛɛ voilà a fɔra cogo min na k'an k'an protéger tɛ quoi pour que ka se ka bana in latɛmɛ voilà Maïga i fana b'i ka conseil di teliya la ouais bon coronavirus ko in kɔni n'an ko a m'anw artistes sɛgɛn n ye nkalon tigɛ parce que fɛn bɛɛ de jɔlen don nin coronavirus ko in kama dɔw yɛrɛ ye tɔgɔ dɔw f'a ma cornet befu corner bɛɛ y'i ta f'a ma bana in hali n'i ko a ma k'a tɔgɔ quartier fɛn wɛrɛ i jo b'a la k'a f'a ma parce que a ye mɔgɔw tɔɔrɔ a ye mɔgɔw sɛgɛn cɛ mɔgɔw tɛ ka se ka foyi kɛ bana in bolo nka ne bɛ mun fɔ maaw ye bana in na mesure minnu talen don mɔgɔw ka respecter mɔgɔw ka respecter o dɔrɔn de bɛ se ka an kisi bana in ma parce que ni bana fɔra bana ni kunbɛcogo yera la ne bolo an b'an jija olu de kan walasa ka se k'an bɛɛ kisi bana in ma an bɛ Ala deli Ala ka jisuma kɛ bana in fura ye Watapi an tɛ yɛlɛ ka yɛrɛ an ka yɛlɛ an ka yɛrɛ wɛrɛ ya ko an ka yɛrɛ de ni ko an ka yɛrɛ an kɔni bɛ yɛrɛ o parce que n bɛ fɛn kɛrɛ f'i ɲɛna bɔkɛ dɔ b'an ka yɔrɔ an bɔ filɛ sani n ka mɔgɔ wɛrɛ tan b'an yɛrɛ tan fɔlɔ quoi bɔkɛ dɔ b'an ka yɔrɔ la a wulila a kun bɛ k'i ko
a ɲɛ b'a la dɔ ko k'ale bɛ taa piscine na bon ale b'a ye mɔgɔw bɛ taa piscine na a y'i jɔ k'a lajɛ ale du tɛ se yira a fana ko bon an ka jateminɛ k'ara sisan an bɛ mun kɛ ne yɛrɛ fana non ni ne ko n bɛ n ko nin na sisan non nin yi tɛ se ne ka ko kɔrɔ yɛrɛ u ko han a ko non an ka taa ba yira an bɛ n ko u taara ni bɔbɔkɛ ye a sera baji dara dɔrɔn a sinna k'a fɔ ko wara aw m'a fɔ n kan ko de a ko awɔ a tagamana ka don ji la ji yɛrɛla sen yɛrɛ la a ko aw m'a fɔ n kan ko de a ko awɔ a ko a tagamana ka taa ɲɛfɛ ji yɛrɛla ka na fo cɛmancɛ la a ko aw m'a fɔ n kan ko de a ko awɔ a tagamana ka taa ɲɛfɛ ji nana se cɛmancɛ la a ko u ko ko bɔbɔkɛ mun kɛra a ko foyi ma kɛ dɛ u ko ko bɔbɔkɛ ko mun de kɛ a ko non n ɲɛ bɛ ji yɛrɛ tora la a bɛ na n yu de fara quoi donc u ko bɔbɔkɛ ko ko e m'a fɔ k'e bɛ se a ko non n bɛ se o a tagamana ka se ɲɛfɛ ji nana yɛrɛ ka se bɔbɔkɛ cɛmancɛ la ka na se f'a disi da la a ko u ko mun de kɛra a ko sisan kɔni a bɛɛ yɛrɛ banna o u ko mun de banna e m'a fɔ e bɛ se a ko n bɛ se k'a tagamana ka se ɲɛfɛ a sera ɲɛfɛ yɔrɔ min na dɔrɔn ji tila ka na se f'a kan yɔrɔ la a sinna k'a fɔ wara sisan kɔni an b'a fɔ ko k'an bɛn ara fɛ yen dɔ sinna k'a fɔ yala a ye ɲɛ bɔbɔkɛ ma bɔbɔkɛ tɔtɔra don yira a ye na bɔbɔkɛ ma bɔbɔkɛ tɔtɔra don yira bosokɛ dɔ sinna ka na bɔbɔkɛ sama a tɛgɛ ma k'a sama k'a rabɔ ten u kɛra ka bɔbɔkɛ sama k'a rabɔ dɔrɔn bɔbɔkɛ ko u ko bɔbɔkɛ a kɛra kunnajɛ yɛrɛ i kun bɛna to yira han i ma dɔn ala faral'i kan a ko dɛ sani i k'a fɔ ko ala farala n kan i kana kɛ mɔgɔ ma fitiri wɛrɛ i t'a fɔ ko bosokɛ farala n kan wa e ni ala cɛ n kun tɛna sa ara ɲɛ ware ɲɛna sisan wa ne ko ko ala k'an to sutura la k'an kisi kɛlɛ ma amina yarabi Mayiga an b'i bolo aw bɛ ne bolo aw bɛ ne bolo an ka yɛlɛ an k'aw la yɛlɛ ok an b'a compter 3 1 2 3 a ye yɛlɛ i ma yɛlɛ sisan a y'aw de fɔ ko n k'aw la yɛlɛ an b'a compter 1 2 3 aw bɛ yɛlɛ a m'aw de fɔ wa ok i b'a kalama npogotigi minnu b'a u yɛrɛ kɛ u b'a fɔ u bɛ français mɛn ne bɛ se ka mun fɔ o ye ne Mayiga ne bɛ se ka conseil kelen mun d'i ma n'i tɛ se français la i kana jagosa ka français cɛ n b'a f'i ye denni 2 don dɔ la o y'a mani dɔ ye bon denni dɔɔni a ma kalan kosɛbɛ a donna 6e na bon dɔ in kɔni a ma taa école la yɛrɛ a bɛ fɛ a y'a mani dɔ ye a bɛ fɛ ka fɔ a ye a b'a fɛ mani ni dun filɛ a tɛ bamanankan ma a bɛ français dɔrɔn de mɛn bon a taara a gɛrɛla la a y'a terimuso nin a ko a terimuso nin ma ayiwa ne bɛna mun f'i ye bamanankan na i b'a yɛlɛma français la i b'a fɔ a ye a ko a bɔ a fɔ a ye ne y'a ye pharmacie da la ne ɲɛ bɔra a fɛ o kɔni ye bamanankan ye dɛ k'a ka fɔ a ye français la a ko a ma ayiwa je t'ai vu à la bouche de pharmacie mes yeux sont sortis de toi cɛ ko programme ta a bɔ a fɔ a ye ko fana ko a seere bi ba ko a ko ayiwa est-ce que a dit que son témoin est derrière le fleuve aussi ma digi cɛ la de denni tila k'a fɔ a ye ko ni mago t'i ko kuma la o yɔrɔ la denni min b'a interpréter a ye cɛ dɔgɔya a ko la elle n'a pas besoin de la parole de ton derrière o la ni mɔgɔ n'i ti français mɛn i k'a maîtriser dɛ cɛ yɛrɛ la k'a hakililajigin an filɛlibagaw ye k'a fɔ aw sɔgɔlen don Mali kunnafoni.net de la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka jamukan mandi kɛnɛ kan n'o ye an ka yɛlɛ émission in sigikun tɛ dɔwɛrɛ o k'aw la nisɔndiya k'aw la yɛlɛ k'aw to f'aw sigiyɔrɔ la bi ani Watapi ani Mayiga de bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ tɛmɛ ni an ka kow ye Mayiga an bɛ don min na i ko bi gɛlɛya jumɛn de bɛ kan comédie kɔnɔna la bon comédie kɔni n bɛ se k'a fɔ fɛn bɛɛ daminɛ gɛlɛya b'a la gɛlɛya ye jumɛn ye fɛn o fɛn de b'a daminɛ a daminɛ fɔlɔ i y'a kɛ cogo cogo a b'i sɛgɛn mɔgɔ mɔgɔ i y'a fɛn o fɛn daminɛ a bɛ se k'i sɛgɛn a daminɛ la trop nka n'i y'aw bɛɛ muɲu ka baara kɛ ka sɛbɛ ta i ka baara ni kɔnɔna na a bɛ se k'i la avancer sinon an bɛ sɛgɛn yɛrɛ de an bɛ sɛgɛn trop walayi a n'an b'an ka tournage ninnu kɛ bon an bi wari minnu bɔ ani fɛn minnu cɛ a kow ka ca dɛ a bɛɛ bi mɔgɔ sɛgɛn et puis Mali yɛrɛ kɔnɔ n'i ma bɔ comédie la fɔlɔ mɔgɔw t'i ka baara nin kɛ sɛbɛ ko ye fɔlɔ u b'a kɛ manamana ko o bɛɛ sɛgɛn b'an kan voilà o yɔrɔ ninnu de don dɔɔnin ayiwa Watapi fɛnɛ b'i da don i ka gɛlɛyaw la bon ne ta ni ko n b'a fɔ ne ka gɛlɛya ka ca kosɛbɛ ni ko a ka ca cɛya kojugu tɛ ne donna ni comédie de mais moi je suis musicien cogo di n bɛ taa don fɔlɔfɔlɔ min ko n bɛ comédie daminɛ n taara fɛn mun ye Maxi Vacances ye n taara ale de la 2009 donc n taara Maxi Vacances la n taara ni n ka dɔnkili le cassette ma sɔn
kasati bannen o ko ko kasati banna dɛ ne ko solution t'a la ko solution t'a la fo san wɛrɛ donc n ko mun de bɛ yen ko poésie bɛ yen humour bɛ yen fɛn wɛrɛ bɛ yen n ko problème t'a la moi mon père c'est un ancien militaire donc ale ka blague fitininw bɛ yen donc n b'o kɛ donc là moi n ye comédie kɛ ka taga fo finale la fo demi finale la donc demi finale la ka se finale ba ma n ye le sisan nɔ ni Parastamol ni Petit Bandit karila ɲɔgɔn na et là Parastamol a été premier, Petit Bandit deuxième et il n'y a pas eu de troisième voilà mais au kɔfɛ donc Petit Gimba nana n'o ye Isufu ye Petit Gimba numéro 1 donc ale nana ko non ko moi je suis bien a taara ni Yɛlɛbugu la dès lors comment ko c'est toi le fameux Watapi mun bɛ ka ale ka cɛdenw ci maxi vacances là non ko n bɛ ka n débrouiller ko non ko n fɔra ye ko je suis trop fort oui pourtant c'est ma première fois donc dès lors comment ko bon ko n ka jouer n taara sɔrɔ dɔw bɛ Yɛlɛbugu la 3 mois u tɛ jouer yɛrɛ donc ne ye jouer daminɛ chaque dimanche que Dieu fait a bɛ filmer a tɛ filmer je joue dans Yɛlɛbugu donc kana bɔ Yɛlɛbugu la kana sewa kɛ ten mais musique de ye n fasiya ye ne ye jeli fayanfan ni bayanfan ne ye bɔgɔjeli ye mais n bɛ parce que comédie nana sɔrɔ ne bɛ sumun sigi o nana sɔrɔ ne bɛ kɔɲɔ kɛ donc cɛtiri nalen o kɔnɔna na ne nana dɔɔni cɛtiri ye ka tɛmɛ sumun kan donc sumun de dun ka di ne yɛrɛ ni kun ye donc o ye ne ka gɛlɛya dɔ ye quoi c'est-à-dire ni n ka kɔɲɔ dɔw sababuya bɛ tiɲɛ k'a ye dɔw b'a fɔ ko nin ye comédien de ye sa dɔw b'a fɔ k'a nin ye nin ye sa alors que ne fasiya de ye dɔnkilida in ye donc n ka kan k'o de labaara mais comédie fara dɔnkili kan a tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ ne bolo a tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ mais du fait que n'i donna ni comédie ye fɔlɔ donc dɔnkili bɛ kɛ cogo wɛrɛ y'i bolo quoi mais tu peux devenir artiste chanteur et devenir comédien en même temps mais quand tu deviens comédien chanteur ça c'est autre chose donc o ye gɛlɛya in dɔɔni ye quoi c'est-à-dire maaw k'a bila u kunkolo la dɔrɔn ko toujours je suis dans la musique donc n bɛ ka musique kɛ donc o de ye a gɛlɛyama yɔrɔ ye ne bolo sinon je pense que fɛn bɛɛ ye kanu de ye quoi n'i ye fɛn kanu dɔrɔn ka ban a tɛ gɛlɛya i bolo quoi a tɛ gɛlɛya voilà musique yɔrɔnin an bɛ tila ka segin ka na o yɔrɔnin na an bɛ yɛlɛ fɔlɔ an tɛ yɛlɛ a tɛ ayiwa Mayiga an ka segin ta daminɛ i la programme t'a la ne y'aw de fɔ n ko n'aw kan ka yɛlɛ n b'a fɔ aw ka yɛlɛ dɔrɔn aw bɛ yɛlɛ komi yɛlɛ kɔni hakilina ne y'a fɔ aw bɛ yɛlɛ ma kow ka ca dɛ kow ka ca dɛ kow ka ca f'a ka ca parce que diɲɛ kɔnɔ an y'a jateminɛ adamaden n'i bɛ bɔ village la ka na Bamakɔ i b'i janto i yɛrɛ la surtout n'a sɔrɔ i fa y'a kuma dɔ f'i ɲɛna a ka kow ka ca dɛ kow ka ca cɛni dɔ de bɔra village la ka na Bamakɔ yan a fa ko a ma ni mɔgɔ y'a fɛn o fɛn fɔ i ye i b'a fɔ tout droit i kana foyi fɔ i b'a fɔ tout droit dɔrɔn cɛ nana a y'a taxitigi fɔlɔ min a y'a lajɔ o ko i bɛ taa min a ko tout droit u y'a sira minɛ u bɛ ka taa f'u nana se rond point ma n'i sera rond point ma kɔni tagatɔ o ka ca dɛ o y'a ɲininka o ko i bɛ taa min a ko tout droit u y'a tout droit minɛ u bɛ ka taa f'u nana se rue Barre ma rue Barre kɔni n'i sera o ma tagacogo tɛ yen dɛ k'i bɛ taa min a ko tout droit taxitigi ma foyi fɔ a ye a y'a ta ka taa n'a ye fo polisi so la a y'a kuma bɛɛ ɲɛfɔ polisikɛ ye polisikɛ y'a cɛ nin ta ka alimentation dayɛlɛ k'i bɛ taa min cɛ ko tout droit a donna alimentation kɔnɔ polisikɛ y'a labɔ ka kɔrɔbɔrɔ bitigi dayɛlɛ k'i bɛ taa min a ko tout droit a y'a ladon sisan polisikɛ y'a kaso dayɛlɛ k'i bɛ taa min a ko falajɛ tourna k'a bɛ taa yen dɛ falajɛ tourna ayiwa Watapi an b'i bolo bon komi an ka cɛtiri ninnu n'an ka fɛnw kɔnɔna na an ye tournée dɔɔniw kɛ fo ka taga Paris sɔrɔ Faransi janjo la ani Worokiya Kone ɲɔgɔn bɛn yen Worokiya Kone dɔnkili dɔ de da dɔnkili in diyara tubabu ye kojugu a diyara maa min ye jeunes da yɔrɔ ka di kpankpankpan a ma diya min ye fimanniw da yɔrɔ ka di kpankpan n'i y'o da yɔrɔ c'est tellement que mɔgɔw content tubabukɛ dɔ de tun bɛ yen a fana ko oui Worokiya Kone Worokiya ko oui a ko est-ce que vous pouvez me transformer cette morceau là en français Worokiya Kone sina ka kɛ tan dɔ ko n kɔni n tɛ dɔwɛrɛ dɔn nka cette morceau o ye dɔnkili 7 n tɛ se k'o bɛɛ da dɛ donc a ka fɔlikɛla dɔ de ko non k'a ko k'i ka nin dɔnkili in de yɛlɛma tubabukan na a diyara maa min ye jeunes da yɔrɔ ka di Worokiya ko ko comme il s'agit de l'argent
donc ni wurga ko ne sina ki jo celui qui veut pas les ailes coussero c'est bien adiarami les ailes coussero c'est doux o be fawra na droit sanki da ko be kere fa sanki da sina ki jo c'est wo ibi ele la mukelena c'est wo ka bo chete nyimine o sina ka fa sanki da matendo ko sanki da fana ko ile mato gana sanki da ko kalen wurga ko ne te kelena ko elle la fait lina vous voulez quoi sanki da ka da sanki da fana sina ki jo poulet pourquoi tu ris de moi ça ton kiss est gros ça se mange pas poulet pourquoi tu ris de moi ça gros kiss o yoro la muso do re ko me ore ko kale ba la ba o de sina ka ni jote njanye ba kanu ka dine ne manata baba ben korofo akulu sibe do anya jugu kan gulo kibe do anya jugu samara kini sebe do numa sena ne manata baba ben korofo kwa ko di yele masita to gana le sina ki jote ko aywa ago foli kala o kan ata o ba do foli kala bala donc ale ko foli kala o kan ata ku ko ka yele mato gana foli kala o besna ka yele mato gana te ko grungang ko foli français la mai donc ale reste na ki jote mon amour kanu c'est trop bon quand je m'avais papa me frapper mon amour kanu c'est trop bon quand je m'avais papa me frapper kulu sibe de tourner de au droite golo qui veut de tourner de au droite pied droite et gauche il va se tourner quand je m'avais papa me tu vas na ka foto donc non ko j'ai compris c'est bon d'accord on a galé au Mali au cas où le cas renvoyé wata picture ko ga jare ay non galontige na fatala o fem beni mo ga mamso tan mamso bala magesi ki ñoko fagle bagle do woni ko zantre muso dete ya isawa aywa ko ka chande ko ka cha anga yele wa ou bien anga temeni question anga yela anga yele parce que iba kala magi ne dindo de odungu ya jole drone ko masari ngo saba ko ngo wow ngo vous êtes romantique asna ka ko ko grand frère pour ça nega woro maklan folo ere nega fa ngo ngo est-ce que nega question fam ngo vous êtes romantique asna ka da nega woro mankala ma chante ngui nego ngo ala kanto sutra la kanki kere ma lesna kan jo ama tento chendo ya taka matolo edro sna ki jote to ko est-ce que nega question fam nego ko ku chome et pour ça che kai ataka matolo sna ka fa wow quelle classe asna ka fa hane neve mande nego ngo ala kanto sutra la kanki gere mo ya revo français bo ko ngi de français la ya bien wallahi iya ça va parce que waro jiana tigen ko nala mogo musumani surtout musumani ni ya musumani fen fe jole ni ya draki na bi bo quartier na dron aka kuma kan fe ba donc ay ba ngata ke ni bi gonu draki angata fo nyama ko nyama koro go ni ba draki ni ko ma je tem ava je ma tem foro de on ti je tem don de fika fo mbi fedi ibi mfe way ibi boye ibi ta bangoni na abena la che bangona ni bi go draki hal musokoro baw bi deme hal musokoro baw bi boki deme che den do rek mboko fifi ne ala jone ay nuko fifi ka ko ni jarani ko sebede ika ketugo ni jarani ka formuna jarani turo fifi ko et pourtant koni ambiant anti ko ban fede anti mantike anti fenu nu fe nugo fifi ne be feka ika jina tike bi feka yelema de kana lenkene nas o ya sra mbok malam sokoro bodo abi finetir ko fa ko ba ben nugo fifi ner de bay fe jien kono sadige ne ay kanu turo kana o ken la sa akono anko na anti fenu nugo kana o kesa akobo ni bi fe anga kanu ka glay bin sama che amuru gira ni fe nugo ti problème oti foyi ambola doro de musokoro bani akuna bo nyam ko deni na ya amuru ger ko foy ka sonne so na nani se pièce ya big da ke daraide Allah bi ko ka chande sinon bamako ko ka chane mina mu fi flake do de banga yoro la ani bubaka de nyogombe uko bubaka ma ko kana to mo ko sika duni ndai fe bubaka ko non mbe kre finyana ni ma yise takada ya yoro ni gusi ko fara be ke nye feradi uko ko ma ko problème dala donc flake do teme do la flene kana fura bulu tike dala bubaka ko no ko flake bna do ko nanadi donc bubaka sina ka nyu flake ko to kab flake ci dugura flake fana ibala bubaka ko mun gera ako patron ya fo nyana ni arache ko ni yo ya yoro ko mo ko sikara do so ko nada e pa fo be do so ko nada o kuma ere patron ya
fulakɛ fana ko ni m'a fɔ n bɛ don so kɔnɔ de ni y'a fɔ ko n bɛ fɛn de tigɛ n bɛ ɲin sɔgɔ bɛ na ye bɛ minɛ a ko he e b'a fɛ ka don kɔnɔna la de a ko n bɛ fɔ k'a ye gosi dugu ma de a ko k'a bɛ fulakɛ fili ja fulakɛ fana fɛɛrɛ ka bon fulakɛ fana y'i bolo gɛn bɔbɔkɛ kɔ la o gɛnɛ bɔbɔkɛ kɔrɔ n'a ko k'a bɛ fulakɛ fili tantɔ a bolo bɛ kali n'a ko k'a b'a fili a bolo bɛ kali a ko he i jɔ fulakɛ an ka kɛrɛ fɔ ɲɔgɔn n tɛ nin na dɛ fulakɛ ko mun kɛra a ko i bolo bɔ n kɔfɛra la fulakɛ ko he i bɛ n jigi fɔlɔ de n bɛ sɔrɔ ka n bolo bɔ yen nɔ a ko fulakɛ an ka kulonkɛ dabila n k'i bolo bɔ n kɔfɛra la ni n ko n b'i firi n'ara i bolo gɛrɛ don n kɔfɛra la n'ara cɛ n bɛ se k'e firi cogo di donc fulakɛ fana ko bubakɛ i bɛ n jigi fɔlɔ de i bɛ n jigi de a ye fulakɛ jigi yɔrɔ min na dɔrɔn fulakɛ sinna k'a fɔ ko voilà sisan a ma ban a fana ko non a kɛra kuraja y'i ma sinon parce que n'i kun y'i gosi sisan nɔ n'ara cɛ n'i ma kiri a kun bɛ f'i ma de ko tourner dos face wata ko ka ca dɛ to sutura la k'an kisi gɛrɛgɛrɛ ma sinon wata n bɛna kuma kelen f'i ye parce que mɔgɔw n'an bɛ kuma fɔ mɔgɔw b'a fɔ an bɛ nkalon tigɛ an tɛ nkalon tigɛ dɛ an bɛ mun y'an b'o de fɔ an tɛ fɛn fara kan an tɛ fɛn bɔ a la nka mɔgɔw b'an kɛ nkalon tigɛlaw b'an kɛ an tɛ nkalon tigɛ ne yɛrɛ bɛ yebali fɔ de kɛ parce que munna cɛ don dɔ la mɔgɔ fila ni fila don dɔ la Fuseni ani Alasani u taara Badara k'u bɛ taa jɛgɛ minɛ cɛ sɔɔni i kɔni b'a dɔn très généralement i b'a jateminɛ Fuseni ani Alasani Alasani a garisɛgɛ ka di kosɛbɛ ka tɛmɛ Fuseni kan n t'a dɔn ni mɔgɔw b'a jateminɛ et puis Alasani i bɛ sɔrɔ Alasani tɔgɔ kulo jalen dɛ a bɛɛ kulo jalen don a bɛɛ na la cɛ u taara jɛgɛ mɔ la cɛ Fuseni y'a fili dolen fili Alasani y'a fili sɔɔni dɔrɔn Alasani a bɛ bɔ ni belebeleba ye a b'a la fili ko non ne bɛ jɛgɛ min ɲini ne m'o sɔrɔ fɔlɔ a b'a la segin a y'a jɛgɛ minɛ tuguni belebeleba mun ka bon dɔn ye a ko non ne bɛ jɛgɛ min ɲini ne m'a sɔrɔ a y'a fili ji la tuguni sabanan la a bɔra ni jɛgɛ belebeleba dɔ ye tuguni a y'o fana fili ji la k'ale bɛ jɛgɛ min ɲini k'ale m'a sɔrɔ fɔlɔ dɔ in wulila filan tɔɲɔgɔn wulila ka gɛrɛ a la ko ne bɛ ɲininka o i y'a jɛgɛ fɛn fɛn minɛ i b'a bɛɛ fili ji la i b'a ko i bɛ jɛgɛ min ɲini i m'a sɔrɔ o tuma i bɛ jɛgɛ sugu jumɛn na fa fɔ fadi b'i la n bɛ jɛgɛ wusu de ɲini ji na sisan k'a bɛ jɛgɛ wusu bɔtɔ b'a la a ma nɔgɔ dɛ Alasani ka fa juguya sinon an tɛ nkalon tigɛ dɛ an tɛ nkalon tigɛ dɛ an tɛ nkalon tigɛ dɛ voilà ayiwa an ka waati koron émission sera a kuncɛyɔrɔ la Watapi conseil jumɛn de bɛ bolo denmisɛnnin fitinin minnu bɛ ka wuli ka don comédie la k'a di olu ma voilà bon conseil mun bɛ ne bolo ka d'u ma généralement n b'a f'u ɲɛna parce que comédie généralement comédie ka di maa caman ye ka di caman fana ye ka don a la a yɛrɛ cayara sisan donc ni mɔgɔ ma ɲa k'i bɛ don comédie la kana kari dɔrɔn ko ni ne ye fɛn dɔ kɛ k'a bɛ mɔgɔw la yɛlɛ ko n bɛ don comédie kɔnɔ mais a ɲini i k'a kalan i k'a dɔn ni ne ye n don yɔrɔ ye ni ne ye n bɔ yɔrɔ ye ni ne kan ka don mɔgɔ la ni man ka don mɔgɔ la i k'o kalan i k'o dɔn i ka sɔrɔ k'i imposer comédie kɔnɔna na sinon n'i donna comédie kɔnɔ dɔrɔn n bɛ se ka mɔgɔw la yɛlɛ i bɛ fɛn dɔw kɛ a b'i mɔgɔ la yɛlɛ i bɛ taa sɔrɔ finition t'a la laban t'a la donc ni laban t'a la o yɔrɔ de ye a réellement yɔrɔ ye ni fɛn o fɛn n'i y'a daminɛ n'a daminɛna ni yɛlɛko il faut que a laban na yɛlɛko ka sɔrɔ yen i y'a ye mais e bɛ fɛn daminɛ yɛlɛko t'a daminɛ na jango a laban e dun ko k'e ye comédien ye n b'a fɔ o yɔrɔ de la n ko comédien u k'a ɲini u ka comédie kalan k'a dɔn ani ka tila ka histoire kɔrɔ dɔw ɲini k'a dɔn ka se ka to ka travailler o kan u kana dan ka to k'a kɛ n bɛ maaw la yɛlɛ dɔrɔn mais conseil fana ka sɔrɔ a kɔnɔna na donc ne hakili la n'u y'o kɛ kosɛbɛ art kɔnɔna komi surtout comédie a bɛ san sɔrɔ mais Watapi furulen don wa Watapi ma furu ayiwa Mayiga teliya la i b'i ka conseil di ok a y'a min fɔ a y'a tiɲɛ fɔ parce que a y'a ne yɛrɛ ka kuma dɔw fɔ mun bɛ n kɔnɔ a y'a kuru dɔw gosi n na parce que a ye mun fɔ comédie filɛ nin caman bɛ don a la u t'a ɲɛɲini parce que comédie yɛrɛ yɛrɛ filɛ nin a ti donna la dɔrɔn n b'a kɛ ten dɔrɔn o ti comédie yɛrɛ a t'o fɛ i b'a ɲini k'a ɲɛ dɔn i bɛ gɛrɛ a dɔnbagaw fana na parce que n'i ma gɛrɛ a dɔnbagaw la n'i y'i yɛrɛ bonya ka gɛrɛ a la dɔrɔn i tɛ se k'a ɲɛ dɔn voilà minnu b'i ni san cɛ i b'a ɲini i bɛ gɛrɛ olu la pour que ka se ka comédie ni kalan kosɛbɛ parce que ala ye diɲɛ fɛn o fɛn da dɔw bɛ dɔn ye voilà mɔgɔ min a b'i ɲɛ i b'a essayer ka gɛrɛ a la k'a ɲininka bon comédie a bɛ kalan cogo di comédie a bɛ kɛ cogo di ne y'a jumɛn de fɔ a bɛ kɛ problème ni ne m'a jumɛn de fɔ a tɛ kɛ problème parce que an y'a jateminɛ ka fɔ sisan comédien caman u bɛ mɔgɔ nɛni ka sɔrɔ u t'a dɔn voilà comédie kɔnɔ nɛni ne bolo
a ma ɲi dɔɔni comédie kɔnɔ a bɛ ka an ka comédie yɛrɛ bɛɛ tiɲɛ sisan fo mɔgɔw b'a fɔ comédien kɛra impolu ye comédien kɛra mɔgɔ sugu bɛɛ bon comédien yɛrɛ dabɔra min kama i ka conseil di n'i y'a fɛn dugu kɔnɔ min ma i bɛ se k'a kɛ théâtre ye k'a bɔ a bɛ kɛ exemplaire ye comédien kan ka kɛ exemplaire de dugu kɔnɔ kosɛbɛ mais i fana furulen don wa ko ka ca de non ne ma furu dɛ e ma furu an bɛ e bɔra ka ɲamakɔrɔ ka go tan sisan ne ɲɛ bɔra ɲamakɔrɔ go dɔ fɛ o bɛ kɛ cogo di bon ko ka ca dɛ ɲamakɔrɔ ka go ninnu bon a bɛ se ka kɛ min ɲɛ bɔ dɔ fɛ ayi i tɛ fɛn sɔrɔ yen bilen e bɔra ka min fɔ n bɛ taa Sabalibugu ayiwa ala ka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya sisan an bɛna min kɛ o tapi b'an ka téléspectateurs la yɛlɛ après ça ma i ka fɛnɛ b'u la yɛlɛ o temps kɔnɔna la o tapi b'i réfléchir dɔnkili dumanni dɔ kan i b'o dɔnkili in da an bɛ sɔrɔ ka baliba ne ka téléspectateurs ma an t'a kɛ ten voilà i b'a na yɛlɛ nkalontigɛ nafa t'a la ayi nafa foyi t'a la n'est-ce pas voilà ni tɛntɛba tun bɛ yan ale tun b'a fɔ ko très très bien n balima cɛ ni muso malo sa ala k'an sakɔrɔta kira k'an sakɔrɔta ala k'an dɔsɔ suma kira k'an dɔsɔ suma ala k'an tako ɲɔgɔn dɔ kira k'an tako ɲɔgɔn dɔ maaya tɔ kɛra ɲɔgɔn dusukasi ala k'an bɛn n'an nisɔndiyabaw ye maaya tɔ kɛra ɲɔgɔn makosa ala k'an bɛn n'an makoɲɛbaw ye dɛ ala k'a sabatɛ ala kira k'a sabatɛ sebaw k'a sabatɛ an ka sun n'an ka miiri n'an ka sira ɲuman ala k'o nɔgɔya ɲɛ ala k'an fara kisi jɔnniw kan hɛrɛmugu ni baden ma ta tɛ ala ta don o m'a kɛ diɲɛ fanfa o m'a kɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ ala k'o kun jɔna ala kana fa sɔgɔmada rɔ a kana fa wuladafɛ rɔ a kana fa sufɛla rɔ saya kana sɔgɔ waati si rɔ tani ka segin ma ɲi su ni ɲɛnama cɛ an bɛ cɔnco yɔrɔ rɔ n'an ma ɲɛ ɲɔgɔn sɛgɛrɛ kɔ minnu wali lahara olu raban ka dan yan nka an minnu bɛ yan cogo si rɔ an kana bɔ yan ka wa ye fɛn dɛ ale bisa ali sini ala ka dɔ fara an si kan a ko an mana an kungo fɔ bɔbɔtigini mun ye ni bɔra la ayi kana se ka bɔ a si da kɔnɔ dɛ wa ala k'an ta kɛ siyɛsoko ko yɔrɔ ta ka ɲimi ye ɲi kana jɔyɔrɔ sɔrɔ kolokuru kan ne ko tɛntɛba ala ka barika don i ka kuma in na fulakɛ dɔ de b'an ka yɔrɔ la fulakɛ in de kun bɛ misiri la o b'a sɔrɔ an bɛ ka seli k'an to selilen alimami de ko k'a bɛ mɔgɔw la seli alimami a kɔrɔla kojugu kɔ jara ko jalen alimami sina k'i jɔ ten ko k'a b'a kɔ kɔrɔtan kɔ tɛ ka sɔn a ko falaku a ko falaku o kulo t'a la ko maaw la seli a ko falaku kulo t'a la a fana y'i sen yɛrɛ k'a kɛ falaku da kun baw falaku fana ko alimami o ye bi seli wa k'an ti da la ma fɛn kɛ nin mana kɛ seli mun ye an ka taa fɛ sa falaku fana y'i sen fara kɔfɛ mɔgɔ da kun o fana y'a fara kɔfɛ mɔgɔ da kun o fana y'a fara kɔfɛ mɔgɔ da kun ka taga u bɛ k'a fara ɲɔgɔn kun u taara se dɔ ma u y'a fara o kun o tɔgɔ ko mamadu mun bɛ mamadu kɔfɛ o ye fila de o jɔlen bɛ yen mamadu fana y'a yɛrɛ k'a b'a fara fulakɛ kun dɔrɔn fulakɛ ko mamadu y'i jɔ fɔlɔ e b'a yɛrɛ e b'a bila min e b'i ka sen yɛrɛ i b'a di ne ma jɔn fana bɛ ne kɔfɛ ko ne b'a d'o ma mɔgɔ si y'a tɛ ne kɔfɛ donc e b'i ka sen yɛrɛ i b'a la segin an b'a kɛ retourner au suivant n ka ji d'i ma ji a ɲɛdɔn min an ka to dɔn Mayiga ne y'o de fɔ an tɛ nkalon tigɛ wa n'an y'a min an b'o de fɔ Umu Sangare ka dɔnkili dɔ bɛ n t'a dɔn n'a y'a lamɛn ka ɲɛ mɔgɔw bɛ dɔnkiliw lamɛn nka u t'a lamɛn ka ɲɛ wa u t'a dɔn dɔnkili n'a nana cogo min ne de bɛna f'i ye a nana cogo min Umu Sangare ka dɔnkili dɔ fɔ dugu kɔnɔ cɛkɔrɔba le yaala dugu kɔnɔ musokɔrɔba le yaala n'a ye mayi kɔrɔti yaala cɛ n b'a f'i ye mɔgɔ kelen min diɲɛ kɔnɔ min ka fanu y'a kanu diɲɛ kɔnɔ n'a ye fɛn o fɛn fɔ a ka fanu ye o b'a kɛ o ye Umu Sangare dɔrɔn Umu Sangare de y'a concert organisé palais la k'a ka fani cɛkɔrɔbaw denmisɛnnin makɔrɔba ka bɛɛ invité cɛ n b'a f'i ye Umu Sangare y'a concert daminɛ gudugada dugu kɔnɔ cɛkɔrɔba le yaala cɛkɔrɔba fɛn fɛn bɛ a bɛɛ bɔra ka taa yaala sisan turu bi musokɔrɔbaw ani denmisɛnninw a y'a daminɛ tugun dugu kɔnɔ musokɔrɔba le yaala musokɔrɔba bɛɛ taara yaala n'o ye denmisɛnninw ye a tun bɛ fɛ ka ɲɛna denmisɛnninw ko Umu Sangare anw fana an bɛ yan de a y'i to la ko dugu kɔnɔ denmisɛnninw yaala denmisɛnninw bɛɛ taar'u yaala dugu kɔnɔ fɔlikɛlaw yaala fɔlikɛlaw bɛɛ taar'u yaala cɛw bɛɛ taar'u yaala k'a to bolo min na kelen a ko Umu Sangare i ko denmisɛnninw olu taar'u yaala i y'a musokɔrɔba fɔ olu taar'u yaala i y'a cɛkɔrɔba fɔ olu taar'u yaala Umu Sangare o ne ko yaala yɛrɛ a tɛ taa yaala wa nkalontigɛ nafa t'a la dɛ yɔrɔ nin ye tiɲɛ de don
a kɛra pale la i b'a dɔn umusaraka taasi kɔrɔ sigi dɔ tɛ yan ah mobili sira jɛ o don ko k'a bɛ don sigi la sigi jatigɛ ko jugu b'o la fo Torokɔrɔbugu sigi an taara minɛ ka na genge de sinon i y'a tiɲɛ fɔ dɛ hali kɔmi kuruma bɛnba y'a ɲɛ sa ma a wulila k'a ka forikiya furan dɔrɔn ka sira minɛ a n'aw de tun bɛ sira kan n bɛna mun f'i ye n ko jɛgɛ dɔ y'a kun bɔ Mali ba la ɲinan an y'a gosi a kunkolo la a kokala taara bɔ fo Senegal ba la i y'a tiɲɛ fɔ o ba kelen na moto dɔ binna yen kabi salon u y'a labɔ o y'a sɔrɔ a fari bɛ ka minɛ awɔ kɛ cɛ dɔw b'an ka yɔrɔ la ale ye gana de ye a y'i daji tu gidɔrɔn kan tellement que a daji nɛmalen don mobili tɛrɛntɛr'a la ka taga bi fo Segu fo Segu o tɛ kabako ye koyi sinon kari Jara transport ani Bitar transport olu de natɔla ye ɲɔgɔn kunbɛn Segu ni Fana ni ɲɔgɔn cɛ u gosira ɲɔgɔn ko baw bɛɛ kulela mɔgɔ minnu kun b'a kɔnɔ an kɔnɔ ko non ko bɛɛ sara nka foyi ma kɛ mɔgɔ si la an bɛ bali mun na dɔrɔn Jara transport mɔgɔw yɛlɛmana Bitar kɔnɔ Bitar mɔgɔw yɛlɛmana Jara transport kɔnɔ a kɛra transforma direct ye e b'a dɔn mun b'o kɛ yan u tun bɛ ka transformateur ka film de lajɛ i y'a ye saba o y'o ka baara de ye transformer sinon ne tɛ nkalon tigɛ dɛ i y'a ye saba muso dɔ b'an ka yɔrɔ la filamuso de don i b'a dɔn n den tɛ kalankɛ dɔ bɔ a nun tɛ se ka cɛ ni bolo ye f'i k'i da don a la tiɲɛ don ne ko muso ma hakɛ to k'i den nun cɛ i da don den nun na k'a b'o nun cɛ k'o sɛbɛn bɛɛ kunu ka taa kɔnɔ filamuso de y'a kɛ sinon bobo ninnu ne y'a jateminɛ bobo ninnu très généralement wata ye bobo in ka lakalakatɔ cɛ bobo la dɛ cɛ muso dɔ de tun a kɔnɔma don a kɔnɔma falenba cɛ a ka tin wulila u bɛ fɛ ka taa ne dɔgɔtɔrɔso la cɛ bɛɛ nana u y'a mobili ɲini ka dɛsɛ u y'a fɛn bɛɛ ɲini ka dɛsɛ bɔbɔkɛ kelen bɛ a ko ne yɛrɛ t'a dɔn aw bɛ se cogo di ka musokɔrɔba kɔni n'a k'a bɛ jigin kɔrɔ n'a ma se ka jigin a b'a di bobo ma an b'a lajigin cɛ bɔbɔkɛ b'o fɔ ko cɛ bɔbɔkɛ i bɛ se ka muso kɔnɔma lajigin a ko an kɔni an muso kɔnɔma tɛ dɛ an bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ a y'a muso kɔnɔma minɛ ka bisi dɔrɔn a jiginna a ko m'a fɔ aw yɛrɛ k'a bɛ se ka jigin bobo i ma ye a ma nalimaya kɛ a ye ɲuman de kɛ a y'a minɛ ka bisi a jigin ala den nkalontigɛ nafa t'a la koyi sinon hali nɛnɛ mana bɔ mɔgɔ kan k'i kɔlɔsi i yɛrɛ la muso dɔ b'an ka yɔrɔ la nɛnɛ bɔlen ba la u ka so ka surun kɔ de la a denkɛnin bɛ to ka taga baro kɛ kɔda la a ko k'o kana taga ye ko nɛnɛ bɔra mais denkɛnin taara baro kɛ kulokungɛla ka tigi sigi barokɛla yen nɔ tellement k'a mɛnna yen a tɛ ka segin muso taara a sigilen sɔrɔ yen nɔ ka sina ka taga denkɛnin kama ten tɔ ko ne m'a fɔ k'i kana bɔ n b'e faga bi ka denkɛnin sama a kulo ma k'a bɛ to k'o bugɔ so kɔnɔ a den kunkolo taara a bolo ka den yɛrɛ sigilen to tellement que nɛnɛ fɛ sinon i y'a tiɲɛ fɔ Nord yɛrɛ la an y'a jateminɛ très généralement cɛ yɛlɛbugu de filɛ ka pan dɔrɔn ka taa an y'a fɔ Koma Jabate n ko Koma ne ye Nordiste ne b'a dɔn fɛn bɛ Nord la n ko ni nɛnɛ bɛ yen kana taa yɛlɛbugu kɛ Nord la a ma ɲi Koma ma ne ka kuma lamɛn ne y'a kuma sugu bɛɛ fɔ Koma ye n ko Koma ne de b'a dɔn ne ye Nordiste ye kana yɛlɛbugu a tɛ kɛ nɛnɛ fɛ Nord la a y'a kɔlɔ gɛlɛya a taara cɛ u y'a yɛlɛbugu daminɛ pan u y'a yɛlɛ ko dɔ kɛ jama yɛlɛ la yɛlɛbugu ban kɔnɔ y'a sɔrɔ bɛɛ ɲɛda fara la bɛɛ ɲɛda fara la Nord la yɛlɛbugu tɛ kɛ nɛnɛ fɛ ɲininkali kɛ ka ɲɛda fara i b'a fɔ ko bɛɛ ɲɛda fara parce que tellement que nɛnɛ a ka bɔ Nord la n'i ko ha dɔrɔn ɲɛda bɛ fara sinon an taalen Nord la an ye mɔgɔw la yɛlɛ dɔw yɛlɛla fo k'u da bloqué e b'a dɔn mun b'o kɛ wa an y'u gosi de fo k'u tɛnpan sigi ɲɔgɔn kan awɔ cɛnin dɔ tun bɛ yen nɔ o sigilen don tellement que nɛnɛ kɛra o la o jara de o kɛra i b'a fɔ jɛgɛ wusu i b'a dɔn mun y'a kɛ wa i bɛ sɔrɔ neige de tun bɛ ka jigin aw ta ye o tuma ko bɛ Bamakɔ dɛ an tɛ ɲɔgɔn bonya nin tɛ nkalon ye koyi ninnu ye yebali fɔw de ye ala de i ma dɔn ni den yɛrɛ ka alasira ka ɲi sa subahana la ala k'an to sutura la k'an kisi gɛrɛgɛrɛ mɔ ala kana foyi kana ne yɛrɛ bɛ taa alasira n b'a créé parce que munna sisan musomanninw bɛɛ ko alasira wo taara point de suri wa n taara u bi jumɛn fɔ ko point de suri ne y'a fɛn dɔ ta n ko n bɛ dingɛ bonya ja don nana sɔrɔ a ma nɔgɔn dɛ ko point de suri n'i yɛrɛ la fo woni a bɛ don yan musomanin dɔ bɛ yen ne ko n b'a fɛ a ko point de suri a tɛ ne la n ko n ko programme t'a la ne y'a bandigi ta ka wo bɔ yan ja o t'a bɔ jak ne ɲɛda bɛɛ a kun bɛna tiɲɛ sɔɔni ne ni gɔni y'a ɲɔgɔn ye ko n'ale t'i ka nin ɲini sa ale bɛ point de suri de o tuma point de suri ani bandigi de suri a bɛɛ tɛ kelen ye ayiwa Watapi sisan nɔ i b'i kan dumanba in fili fiɲɛ fɛ an bɛ sɔrɔ ka bayibayi di ne ka téléspectateur ma n'o ye d'accord i ye mɔgɔ ma ɲi kanubaga ne dun bɛ kanu de welela i ye mɔgɔ ma ɲi diɲɛ ɲɛmɔgɔ ne dun bɛ kanu de welela
Sara dumme delila jelima dia dumme delila sa ye Sara dumme delila wani sondiya dumme delila sa mogo mani mogo juguti mogo nyuma de valeri do bilayi mogo mani mogo juguti mogo nyuma de valeri do nyuma fonyana juguman kofe mogo de chayala Ika hera be mami gono ode yi toko tiena ne dun sira na dienye wallahi wata pi joro la diele nye mogo manyi bale ma mogo manyi sa ne sira na jugu de nye sengoro jugu ne sira na jugu de nye sa ani mogo akanu ala kama ne ko kanu belabana ne dume kanu be wata bi duma dia de be wa ne dume kanu be wata bi duma kanu be halu yoro nyini de kelema delima nyiza deli yo juru bamana ye falila jama ye Jon kana jigi jonyana jombeni dakando ala bulu de sabu ye mayala sabu la goluta ay ton le ka nan kama hu barika dade aya barika ka toka auna sigi kanga dienyana je ka toka auna sigi ko die malu kana je ka yele jombeni hikanu nyombeni la liba muso beni hikanu bate wa beni somba wala lande ko ngana ni ngana ti kelenye ko gla masati be ali safia ni bo fiente kelele ba ala ye barika mundo safia na natu ya do bo fiena bo kala ko kumbe garle Fatima ta kulibali ko barika abarika kanu na ko dianya kulibali ima sama ko ya saja hani ko ya mamru tu koro mamru ni jabanene ay tonne ka hakulu balla kalu barka dade baw bito ya muso sabha furu sego ay nya furu ka brama furu ka solon furu ulu e dinga sabasro nya ya dinga to ko da ko nyangolo brama ya dinga to ko da ko brama ngolo solo ya dinga to ko da ko solongolo ora law ko nyangolo mode brama ko mode solongolo mode ko ya saja hani ko ya mamru de Fatima ta bitu ya rasulullah Fatima ta zarau ala mana wolo dia mamuna na yi de muso folo to ko ge Fatima ta ibaga wolo gera atare banaire iya mawamani kanwa dume kanule welela sabu dunye delila go faransi biye bisoro delila go ne kame delima amerike biye bisoro delila delima delima isa ayaya iya jijigine sina sisa aya jijigine sina ngane tika dongri da ne be dongri da absa ka mondawi anko ne ambi aya mega ngata dongri da aywa ne ka dongli no ko be de hangata aka kansiri kan bugo o ma diginela ki ternu wole kana kanu joshina o de wale nela États-Unis kal walu mané kulika abafo anu ka meke abudi voilà afum ni États-Unis kal walu abafo anu ka meke amba damne to kasiri kan bugo o ma diginela ki ternu wole kana kanu joshina o de wale nela États-Unis kal walu mané kulika me anu ka meke France kal walu mané kulika me anu ka meke sabale bu kal walu mané kulika me anu ka meke tiana nunu be kulame ate jaya ata jaya o mai gi dai na comedy mas na ko ma ko gajare aywa flavor kulun sera shana ora nyabe ko la abora ko yesi sano wata bi aleni mai ga no lep me nyon bolo bi ni nek nyaw nyani aw kulo garsege ni ala sonama aw ni amenyon soro jiya wakati wero la ni kenake linka bye bye